a bɛ san damani bɔ an ka jamana min tun ye fɔlɔ ye kɔɔri sɛnɛ na farafinna a y'o nɔ bila o kɔɔri sɛnɛ a ye gɛlɛya caman sɔrɔ sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ani sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ni kɔɔri baaradaw cɛ ɲina samiya donna sɛnɛkɛlaw taara foro la dɔw ye kɔɔri yɛrɛ sɛnɛ ka ban ni a bɛ kan ka falen juillet kalo tile fɔlɔ AICB min bɛ kɔɔri ɲɛfɛ Burkina Faso kɔnɔ ale ye kɔɔri siya nɔgɔ ani baganjiw sɔngɔ di sɛnɛkɛlaw ma min ye AICB de ɲɛmɔgɔ ye a bɛ an ladɔnniya ninnu sɔngɔ kura ninnu kan. Les prix de cession des intrants conventionnels pour la campagne, ces prix sont entendus rendus village. Pour la semence, nous avons les sacs de 30 kg qui vont coûter à crédit 806 francs. Min ɲina kɔrɔtɛrɛti ye kɔrɔsiya min bɔrɔ ye kilo 30 an ben'o di 160 ani 1 ani 11 min ye kilo 40 ye o bena di 200 ani 16 kilo 45 bɔrɔ o bena di 200 ani 40 ni 1 ani 14. La semence vêtue de 45 kg va coûter 1209 francs le sac. O y'a yira k'a fɔ ko engrais o bɛ min wele ko urée o bɔrɔ o ye 60 ani 400 min NPK o ye 50 ale ni 600. Isa Woba ale ye sɛnɛkɛla ye lɛna Bobo Julaso dafɛ dugu dɔ ra a b'a ka hakilinata di ni sɔngɔ ninnu kan. Ne ni prix tɛ bɔra joona mɔgɔ tɛ ni kɔrɔ mɔgɔ tɛ nalima ye o mais comme o y'a lɔn ko kiyama y'a dan ka ban o ka ɲi o sisan o ka ɲi ka bɔ ni prix an fana tɛ nalima ye Congo ni kɔnɔ don engrais den 4 116 000 kɔrikolo prix ma fara insecticide prix ma fara kiyan na ni tɛ sɛnɛ la si arrangé c'est min bɛ o fana bɛna ye o ye minɛnw sɔngɔ di o fana y'a fɔ ye ko kɔri sɔngɔ yɛlɛla min ye kɔri premier choix ye o b'o sanna ɲina 60 ale ni 5 min y'a deuxième choix ye o ye 60 Tani François min ye kɔri sɛnɛla ye ka bɔ Unde mara la ale y'a yira ko dɔ fari ni kɔri kilo sɔngɔ kan ko a ti mako ɲɛ k'a to minɛn ninnu sɔngɔ bi ni hadon nin na. N'i ye hectare 1 musaka ta ka filɛ a n'a ka compte d'exploitation kɛ n'i ye tonne 1 sɔrɔ bɔ taara donc ɲinan bɛna gɛlɛya dɛ a bɛna gɛlɛya fɛn min kama lo mina na fɔ parce que mɔgɔ min ye kɔri min dan caman ni bɛɛ tɛna se ka nɔgɔ sɔrɔ hɛrɛ ni nɔgɔ nin bɛ yen o tɛna sɔn ka ta ka don kɔri nin na parce que o bɛna filɛ ko musaka bɛna caya ka tɛmɛ o lo bɛna kɛ kɔri nin tɛna na don ka fa sɔrɔ foro kɔnɔ dɔ bɛna bɔ a sɔrɔ la ni ko sɔrɔ rendement nin bɛna baisser bɛna jigin. Sofitex ale y'a yira ko salon sɛnɛ ma ɲa k'olu tun bɛ hectare 700 ani kɔlo kɔnɔna nka a labanna 600 ani kɔlo kɛra ka tɔni 447 dama sɔrɔ ɲina olu ka nata ye min ye ka se ka yɛlɛ fo tɔni 600 ale nin kɔ Isa Woba ka miiriya la olu ye minɛnw sɔngɔ kɛ cogo min o tɛna se ka o sɔrɔ. Sincèrement dit ni an bɛɛ tɛ y'a lɔn ko ko bɛna kɛ ten nin société a tun bɛ yala la fana tɛ bɛna sɔrɔ mais o n'a ta bɛ a ma tɛmɛ fɔlɔ don parce que an bɛ taara san dama ni premier place ni a y'an bila mais an bɛ se k'a fɔ nin sisan ta nin yɛrɛ de bɛna juguya n'a tɔ ye engrais yɛrɛ tɛ nana a na cogo la a prix fana tɛ an sɛnɛkɛla yɛrɛ b'a fɛ cogo min a prix fana tɛ o cogo la. Isa Woba b'a miirira ko a bɛna gɛlɛya kɔri baaradalaw bolo cogo min ka o tɔni da nin sɔrɔ Tani François o fana ka miiri ye o lo ye. An bɛ hectare hakɛ min yara nin i ma la n'a bɛna sɔrɔ fana parce que o tun bɛ hectare hakɛ min yara nin i n'a fɔ dugusɛ min tɛna se ka sanni kɛ nin ale kɔni bɛ yen hali an y'an ka mara la yɛrɛ dɔw bɛ yen o de ma taa kɔri foro la o ma taa foro la ka taa sanni kɛ dɔw bɛ dɛndɛn ka taa ka filɛli kɛ n'o tigilamɔgɔ nana sɔrɔ o bɛna kaba lo dan o tɛna se ka kɔri dan pourtant o ye kɔri juru de ta ka ban n'a sɔngɔ nana fɔ ten a bɛna gɛlɛya dɔw tɛna courage sɔrɔ ka taa kɔri don tugun. Yan'o ka kuma wuli fɛn min salon sɛnɛ gɛlɛyaw bolo lui yi jamaw ladɔnniya n'o ye. La campagne agricole 2022-2023 a connu une situation parasitaire inédite. Min salon kɔrɔtɛrɛti ye gɛlɛya caman sɔrɔla la k'a kɛ tiɲɛnifɛn ye an ma min ɲɔgɔn ye ka ye. Kami minɛn ninnu sɔngɔ dira sibirilon kɔrisɛnɛla caman ko olu fari fagara nin fana kɛra sababu ye kɔrisɛnɛla caman fɛ ka yira Sofitex ani AICB ra ko kɔrisiya min o b'a wele ko OGM k'o ka sɔkɔ ni ale ye dɔw fana ko olu jɔyɔrɔ ye min ye k'o ma lara ni kɔrisiya min yɛrɛ dira olu ma ni a bɛna se ka o nafa ɲina tuguni
Halidou Ouedraogo, VOA Bambara Togora, Bobo Dioulasso.